I ɲɛ bɛ nin ala tɔgɔ in na n'i bɛ fɛ ka muso karaba sisan diɲɛ muso o muso i furumuso e bɛ fɛ k'a karaba a ka kɛ i sago ye a kana se ka sigi n'a m'i ye a kana se ka jɔ n'a m'i ye a kana se ka da n'a m'i ye walahi bilahi n kalina ala la ni ala tɔgɔ in b'a kɛ nin tɛ kulonkɛ ala tɔgɔ ye dɛ n bɛna nin f'i ye sisan diɲɛ mori bɛɛ ye ne siri n'i y'a kɛ diɲɛ muso o muso la o muso kelen o bɛ k'i sago ye taa kana t'a la a ti yɛlɛma yala a ye nin ta a ka baara kɛ n'a ye maa caman kamana gannen don a ka musoko la musoko hami b'a la a sigilen don k'a bolo fila d'a sen kan a ye kɔrɔ boli ka tilebi boli a dɛsɛla muso kelen na n terikɛ ni ta i ka baara kɛ n'a ye Konate de y'a d'i ma a kɛ i yɛrɛ fɛ yen n'i ye min y'a la fɔ garibukɛ ye téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 n bɛna f'i ye a lamɛn i jija i ka sɛfan den kelen ɲini sɛfan kɛnɛ den kelen ɲini i ka ala tɔgɔ in sɛbɛn papiye jɛman kan i ɲɛ bɛ nin yɔrɔ in na i bɛ muso tɔgɔ de don yan i b'a datugu o sɛfan den kelen i bɛ wo bɔ a la i bɛ sɔrɔ ka papiye jɛman kurukuru k'a sɔɔri ka don o sɛfan kɔnɔ i b'a datugu i bɛ taa gakulu la i bɛ taa o sɛfan kelen sɔɔri ka don gakulu la tasuma kɔnɔ tasuma duguma i y'a faamu o tuma i bɛ kɔlɔsi ta sisan nin yɔrɔ in de la a ka gɛlɛn maa caman tɛ sɔn wurudili ma i bɛ kɔlɔsi ta n terikɛ i bɛ ala tɔgɔ in wurudi siɲɛ 582 inna batisha rabbika la shadidun inna batisha rabbika la shadidun i b'a wurudi 582 o kɔfɛ ala tɔgɔ dɔ bɛ yen wadudun shadidun i b'o wurudi siɲɛ 338 wadudun shadidun siɲɛ 300 ani siɲɛ 38 nin tɛ kulonkɛ ala tɔgɔ ye dɛ n'i ye nin kɛ muso o muso la o muso kelen bi karaba i ye de a tɛ sunɔgɔ n'a ma i ye a bi yɔrɔ ɲini de i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye nin ta muso kama muso in bɛ k'i fɛ a bɛ k'i sago ye a se ka foyi b'i ta la Konate ye nin d'i ma ala kama i yɛrɛ k'a partage ala kama maa minnu degunnen don n'a problème b'u da la u ka se k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i y'a faamuya o kɔfɛ n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye maa min bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ nkan tɛ a kulonkɛlama ma dɛ maa minnu bɛ tile nkalontigɛ la aw ye réseau sanfɛ nin n'o tɛ kelen dɛ mais e bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ na ni ala tɔgɔ jɛlen ni ala ka kuranɛ jɛlen nɔgɔ tɛ min na conséquence tɛ min na n bɛna f'i ye n terikɛ a lamɛn i b'i jija i bɛ sɛ jɛman den 3 ɲini i y'a faamuya baara in bɛ kɛ an fɛ ni suratul waqi'a de ye kuranɛ kɔnɔ kuranɛ sura jɛlen don suratul waqi'a mais baara in bɛ kɛ 30,000 de nka i bɛ se k'i ka wari kilancɛ 15,000 sara ani ka sɛden 3 sɔngɔ i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu ni e bɛ fɛ an ka iza wagati nafolo baara k'i ye nafolo ko hami de bɛ e la i ye kɔrɔ boli ka tilebi boli ka dɛsɛ f'i bɛ ɲini ka tigɛ dɔɔnin na iza wagati nafolo baara kɛ dɛ n y'a f'i ye saraka ye sɛ jɛman den 3 ye baara in bɛ kɛ 30,000 de nka i ka wari kilancɛ 15,000 sara ani ka sɛden 3 sɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la i dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro la o ye plus 223 72 24 02 98 n'i y'an wele o numéro la ni ala sɔnna i ni Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ hakɛto b'a ka sɔli ala rasuli